la donso kɔni ka sabu ɲini na. Bɔlɔ jana donso ne ka la sɛbɛnna bɛɲɛ k'i y'a tunu ka ye. Dɔgɔnin tiri dɔ kɛrɛfɛ kuma nɔfɛ. Ne na taa wajulu kuma ɲɛf'i ɲɛna. Dɔgɔnin mɔgɔ cɛ ka ɲɔgɔn ni terikɛ tɛ kelen ye. Ni mɔgɔ caman ye ɲɔgɔn na ba o ti teri ye ba dɔgɔnin ni i ni wula ni so. I mana kɛ mɔgɔ ɲɛmɔgɔ ye k'i kɛ sabali ye sumuyɔrɔ ye diɲɛ ta tɔɔrɔ ye. Dɛgɛlɛ mara bɛ kɔ a ye, sijɛ mara ɲɔgɔn kɔ a ye, jɛɲɔgɔn mara ɲɔgɔn kɔ a ye, dɔgɔnin ni k'i tunu k'a ye. Susele cɛ bɛ ɲɛrɔ lɔnkɛ dɔgɔma kɛ a tunu kan. Dɔgɔnin muso fila wale siratigɛ la ne kɔni fɔ teri ɲɛna o bɛɛ k'a denkɛ ta wolo bɛɛ dalen denkɛ kelen ma o minnu k'a denkɛ ta wolo o k'ale ta nin fɛn ye dunuya so minnu k'ale denkɛ kelen ma o mɔgɔ ka nkalon caman na muso nin na dɔw ko k'a ye jinɛyakɛla ye o dɔw ko k'a ye mori baarakɛla ye o dɔw ko k'a ye soma baarakɛla ye o minnu k'a den ta wolo kɛ o den ta si ma kɛ dugutigi kuntigi ye ba a kɛ dɛrɛtɛ kamalen kuntigi ba muso dɔ jigin de ba ma tila. Dɔgɔnin ni kɔni kɛ. Wọ́n bɛ ya kɛlɛ na de ka ɲɛ fani bɛ kɛ yan kɔni fɔtiri bɛ kuma ye. Dɔgɔnin i ye arajo baara min na ye, i ye télévision baara min na ye, i ye jama lajɛ min na, hakili to mɔgɔkɔrɔba yi lɔ, olu t'i ka hakili lajɔ n'a ye. Dɔgɔnin ne jigilen Mali ye na dɔɔnin. Mali ye tɛ mɔgɔkɔrɔba kan mɛnna tuguni. Manatigi donso baro la fa ɲɛ kuma ye dɛ. Ee dibi bire. Dɔgɔnin ni nali bire ye. Manakade ya ma ɲuman bɛlɛ Modibo Keyita o lalen dugukolo la o tɛ tolo na saya ma ye. Ne bɛna kuma donso baro la fa jɔnkolon hakili jigin jɛnɛra Musa rɔ Musa tɛrɛ mago ɲɛmɔgɔ ye o Musa tɛrɛ lɔrɔmatigi ye o Musa tɛrɛ yɛrɛkɛlɛfili ye o Musa tɛrɛ mago ɲɛmɔgɔ ye Musa lalen jɛnɛra le dare ye a lalen dugukolo la ala tɛ lɔn na. I ye arajo mara min na nin ye, i ye arajo mara min na nin ye jɔnkolon hakili jigin mɔgɔkɔrɔ in lɔ. Dɔgɔnin k'i hakili jigin mɔgɔkɔrɔ la ma. Bala bɛ mini. Bala bɛ mini. Bala bɛ ale tɛ sɔrɔ ye. O tɛ arajo so la ba ka diɲɛ la ɲɛnajɛ bala bi bɛ ba bala ma suma lɛ. Diɲɛ sɔrɔ ye saya ma ne. Ee dibi ma ɲɛ. Barika tɛ fa ye. I ka barika tɛ ba ye. Hakili to mɔgɔ lɛfi na ba jɔkɔrɔ de ɲɛ sɔrɔ ye. Muso tɛ ma ɲɛ. Dɔgɔlɔ ni muso tɛ ma ɲɛ. Kɛnɛ ni muso tɛ ma ɲɛ. Cɛjaba ni muso bɛ ma ɲɛ. Cɛkɔrɔ muso tɛ ma ɲɛ. Muso ni kelen y'a dɔn. Ee diɲɛ sɔrɔ ye i yogo dɔɔnin a ɲa tagama dɔɔnin. Ni mɔgɔ la i ma tagama dɔɔnin dɔrɔn. Ɲɛjɛ karamɔgɔ la fɛ sira yɔrɔ. Dɔgɔnin kabi Mali maa ka yɛlɛma hɔrɔnya tɔ sira yɔrɔ ye toso ye k'i tagama. A b'i yɛrɛ filɛ ya mɔgɔ si ma. Ne dun mɔgɔ ma kɔrɔ ye dɛ. Mali ma ye mɔgɔ ŋa nin fɛ. Jɔnkoloni minnu ye kumaden la arajo so la i b'i hakili to kumakɛla in na kumakɛla bɛ taa ɲuman fɔla ye kumakɛla bɛ taa juguman fɔla ye jɔnkoloni ne natɔ ka kuma ye kɔrɔla y'an kɔrɔ waati kuma yɔrɔ ala kana ne ka i da la jɔnkoloni bulon dara ye bamanan jɔnkoloni bulon dara ye o foroba bulon dara ye o magoɲɛ bulon dara ye o kumakɛ bulon dara ye o furu bulon dara ye o bɛ bale mali kɔnɔ diɲɛ sɔngɔ yaala jɔnkoloni k'i ka ne man k'an lamɛn dɔɔnin. Jɔnkoloni furu tun mana kɛ sigi la fɔlɔ furu tɛ wala sigi bulonba nɔ o bulonba jumɛn bulonba jumɛn ye o minnu ye kabila bɛɛ ɲɛfɛ o kabila ɲɛmɔgɔ furu tɛ wala sigi o la bulonba dɔ fɔlɔ bi ta k'ale ma ɲɛmɔgɔ ye bɛɛ furu sirila i si fɔ na. Jɔnkoloni e k'i ta kama kɛ ne karamɔgɔkɛ ma o dɔɔnin. Ayi mana furusigi bulonba rɔ minnu ye kabila ɲɛmɔgɔ ye o furu mana kɛ tiɲɛna olu b'a kabila ɲɛmɔgɔ sɛgɛrɛ furu ye bɔla minnu yɔrɔ la o olu t'i wele k'u sigi bulonba la o olu mana sigi bulonba la o furu ye gɛlɛya minnu ma olu b'a kabila ɲɛmɔgɔ bɛɛ wele o mana wele k'o sigi bulonba la nin tɛ furu jɛmu ye a ye sabali a ye baro minnu ma a kana kɛ nansara ko ye furu tɛ tila o cogo rɔ nka o bɛ ban de. Jɔnkoloni ne b'a fɛ kama ye dɔɔnin ka n den karamɔgɔ ma a ka diɲɛ ɲɛnajɛ bi ne tɛ se ka baro ye wuli fɛn ma ka tuma bɛ dɔɔnin. Jɔnkoloni i mana sɔrɔ ka bila bulon na ba bulon dara ye bulon dara ye dugutigi bulon dara ye dugutigi bulon dara ye i mana o ye ne bɛ dugutigi bulon ɲɛbɔ i la dɔɔnin. Jɔnkoloni e ma ye Mali mɔgɔya ɲagami dɛ farafinna mɔgɔya ɲagami dɛ mɔgɔ si t'a fa dɔn tuguni den t'a fa dɔn dɔgɔ t'a kɔrɔ dɔn dɔgɔnin bɛ yen kɔrɔ dɔn tuguni o de nɔ mɔgɔ dɛmɛ ɲagami. Jɔnkoloni i ni wula yɛrɛ ni su a kɛ jigilamɔgɔ ye ka fɔ kɛ ya jigilamɔgɔ ye. Ka ɲɛmɔgɔ fara ɲɔgɔn kan. Ayi fɔ ne ma bulon min sigilen o Jɔnkoloni e nana kɛɲɛ ɲɔgɔn na bulon nɔ a bɛ tigɛ ma ka dugutigi sɛgɛrɛ a tɛ taa gendarmerie la a tɛ taa polisi la an bɛna saya foroba bulon nɔ min ye dugutigi bulon ye o dugutigi di mɔgɔkɔrɔ wele minnu kalan ta minnu ye kɔnte ye o kɔnte sigilen suma kelen de nɔ o kɔnte kɔnte tɛ taa dugutigi la kɔnɔ. Jɔnkoloni ni so dɔgɔkɛ nin bɛ dugutigi la o ale mana sa min bɛ kɛ dugutigi ye o e tɛna taa kɔnte ye kɔnte tɛ taa dugutigi la fɔlɔ. Jɔnkoloni ne man ka lamɛn dɔɔnin ba. Min ye dara dugutigi la o a bɛ wele ko taa dɔgɔkɛ wele ko taa dɔgɔkɛ yɛrɛ wele olu b'a sigi dugutigi bulon nɔ ka kuma ɲɔgɔn ɲɛna ni min ye baro kuma min ye nin min ye foroko kuma min ye nin min ye dugukolo kɛlɛ min ye nin mun ye foro sa kuma min ye nin min ye fadenya kuma min ye nin nin bɛ tɛ fanga banna taga la an ye sigi faden kuma fɔ ɲɔgɔn ɲɛna. E yɛrɛ ka an mɔgɔ kɔrɔ ye fɛn fɔlɔ ma ye. Bi mɔgɔ ma ye jamana mɔgɔ ma ye. ni yɔrɔ in nɔ ka sɔrɔ di ne karamɔgɔ ma subira dɔɔnin kɛ ka bolo ni n'o nana an bɛ ɲɔgɔn minɛ ni mara la ye ka fɔ laban denmisɛnnin Yesu ye ɲɛda dɔ la a ka dɔnkili dɔ da jɔnkolo de la ka hakili jigin dɔnkili de la mɔni tuloma dɔnkili kun bɛ ɲɔgɔn ma ko cɛ ye tan ba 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 Ayiwa siga t'a la an bɛ foli ani tanu an b'o di Moribo ma nin waati in na. Bɛɛ ni Jabate nin tun ye Kolokani Moribo ye. Nin ye Furadugu Dirisa ye Kolokani Moribo y'a bila. Furadugu Dirisa. Ni bɛɛ ko ale ma ko Chansi. Ale de ye juru bila sisan. Siga t'o la. A bɔra ka juru fɔ cɛ min ye. Walayi. Bamanankɛ min ye. Solongolo ni Baramangolosi. Koya Saja ni Koya Mamuru Tukɔrɔ Mamuru ni Jaba Nɛnɛ. Siga t'o la. I m'a ye ka bɔ Segu ka na Bamakɔ kɔnɔ yiri suma ka ca kɔnɔ nka mɔgɔninfin suma man ca. Walahi ne cɛ. A sera mɔgɔ suma dɔ de ma nin. Marabereke. Parce que ne bɛ to ka kuma dɔ fɔ bamanankɛ. Munna adamaden sogo tɛ dun. Seli tɛ k'i golo kan mɛ mɔgɔninfin tɔnɔ bɛ dun. Siga t'o la fiyewu. Tɔnɔ tɛ hɔrɔn hɔrɔn na. Jeliw tɛ tugu i kɔ. Tɔnɔ tɛ hɔrɔn hɔrɔn na hali ka du kɔnɔ wuli t'a ku la dɔn. Ale sɛ ka fisa i ye. Walahi. Walima ni sɛ fagara. A naji bɛ min a sogo bɛ dun. Nin ye tiɲɛ. Nka mɛ ni adamaden ni fi sara. I naji tɛ min i sogo tɛ dun. Nin ye tiɲɛ. Chansi kuma in tɛ caya. Nin ye tiɲɛ. N'o tɛ n'i ko Kulubali. Bamakɔ kuma yan. N'i ye bamananw wele. A bɛ ne hakili jigin bamanankɛ fila la. A bɛ hakili jigin ba yɔrɔ yɛrɛ ka bamanankɛ dɔ la dɔgɔtɔrɔ Musa. Musa Kulubali Musa tun ye Kulubali. An bɛ barika d'a ye f'a ye don kelen jigi ye bada bada de. Siga t'o la. Ale de y'anw ta diɲɛ don o don mɔgɔ man ca. Mɛ dɔgɔtɔrɔ Musa y'o mɔgɔ fɛ. Siga t'o la. A b'a hakili se kɔjugu ma. Kuma cɛkuraden. Walahi. A barika ba yɔrɔ n'a ka kalandenw ye. Ninnu bɛɛ ye Kulubalilakaw ye. Duba toro. Kuma tɛ caya. Ɛri la baaraw don n'o tɛ kuma min b'an kɔnɔ n'i y'a kɛ remorque kɔnɔ n'i ye premier don a tɛ bɔ a nɔ la. Nka an b'a kɛ sɛbɛw de la. Siga t'o la fiyewu. Bamanankɛ ko. Ko ka 2000 sɔrɔ ka chansi da ɲama gbɛn n'a ye ka bila bara kɔnɔ. Ne dun b'a dɔn o tɛ bara kɔnɔ fɛn jugu ye. Ayi. O 2000 filɛ nin ye a y'o minɛ k'o lase bara kɔnɔ yen. O tɛmɛnen kan ka bɔ yen. Ne bɛ to k'a fɔ n ko ɲinɛ diyara n na ani ne ye ɲɔgɔn sa o tɛ kelen ye. Ayi. Ne ye ganama kuma la tuguni. A bɔra ni dasi 1000 kɔ tuguni. Ko ka bamanankɛ jansa n'o fana ye ko k'a bila bara kɔnɔ. I m'a ye denjugu ta ka ɲi Sisoko ko n'i wolola sa la k'i b'a siri cɛ la nkalon don. Walahi. A ka n'i kinɛ n'a y'i kin i bɛ sɔrɔ k'a fɔ ne k'a fili diɲɛ kan. Mɔgɔ tɛ Ala deli sa wolo la. Walahi a bɛ diɲɛ Nka i b'a fɔ bamanankɛ ye jɔnkolon ni Jelikɛ tɛ bɔ yan ka taa cɛ kurulen k'a ka na la sini dɛ. O de ye Ala sago i sago. Kulubali. Sɔgɔmadafɛ dimɔgɔ ye bɛɛ jɛ, mɛ n'i ye tile gannen ka to i nɔfɛ, Ah. kasa dɔ b'i nɔfɛ. Siga t'o la. O de ye Ala sago i I sago. dansɔgɔ i ni ko. Jelibeni, i dansɔgɔ i ni ko, a mɛnna. Bamanankɛ b'i jaabi. Siga t'o la. An karamɔgɔba a b'i jaabi, n'a m'i jaabi, an yɛrɛ b'i jaabi ka na siga. Siga t'o la. I t'a k'i hakili latigɛ. Walahi. Ɔ ɔ ala. Ko karamɔgɔba jansa. Aha. Ɔ na o minɛ i k'o bila bara kɔnɔ joona joona. Wala o y'an ka animatrice waraba dɔ ye ko Umu. Bubakari Sisoko. Naamu. Nin wagati in na. Ni bɛɛ ko i ma ko tu tu tu, Aha. n'i ma ko i bɛ sɔn ka I Siga t'o la. dansɔgɔ. Sumo. Naamu. I dansɔgɔ ni ko. Yeah. Maison des jeunes ka daminɛ ɲɛmaaba a n'a ka adjoint yɛrɛ, ale b'an fɛ yan su in na. Siga t'o la. Ka daminɛ tako fɔlɔ, tako filanan, fo bi. Fo naani na. A n'an bɛ jɛ ka dɔnni su bɛɛ de kɛ ɲɔgɔn fɛ. Walahi. K'a dansɔgɔ k'a ni ko. N b'a fɔ k'a barika da. Vraiment, donso gɔni ka d'a ye, donsoya ka d'a ye, an ka kɔrɔlen ka d'a ye, k'a dansɔgɔ k'a ni ko. N b'a fɔ. F'ale bi k'u k'u cɛsiri. Tiɲɛ. Voilà. N'an bɔra yen sa, Aha. Kulubaka dɔ ko Aha. k'a bɛ fɛ ka foli dɔrɔn kɛ an karamɔgɔba la. Aha. Ɔ ni foli n'a janyana dɔrɔn an b'a tigɛ dɛ. Ɔhɔ, Kulubaka dɔ don ko n'a kɛ Ala kama ko ka dakuruɲa kelen d'a ma k'a bɛ foli bila karamɔgɔba la. Ayiwa. Ɔ foli ala quoi. O tɛ baasi ye. Aw ni su, ne bɔra Kuluba. Aha. Bi y'a tile 3 ye, diɲɛ fɛn bɛɛ kanu bɛ yen. Aha. Umaru Jɔnkolonin Kulubali, ne y'a kanu kosɛbɛ. Ibrahima Jɔnkolonin Kulubali. Ibrahima Jɔnkolonin Kulubali, ne y'a kanu kosɛbɛ. Aha. Ne yɛrɛ bɛ Kuluba. Ale ka kanu kama, Aha. a ye arajo sigida kunkan dayɛlɛ. A ka kanu kama, an bolila ka taa sigida la. Yala Samake, ni o y'a ka directeur ye, o ye n seere ye. Aha. N kɛra yama ya, n bɛ fɛ aw ka n ta a ka arajo baara la, parce que arajo ka di n ye kojugu, sabula a sababu bɔra Jɔnkolonin Kulubali la. Est-ce que Donc n b'a ɲini aw fɛ, diɲɛ fɛn bɛɛ kanu don ye. O ye tiɲɛ. Depuis festival dayɛlɛ na, Aha. bi y'a tile 3 de, n bɛ na don o don. Tiɲɛ. N bɛ arajo sigida kun kan, n b'o dɛmɛ baara la. Matasi, ale fana ye kanubaga jɔnjɔn bɛ Jɔnkolonin. A sababu ye Umaru Jɔnkolonin Kulubali ye, n'a kanu kojugu. Aha. Donc n b'a ɲini aw fɛ, n nana fɛn min kama, Aha. ni o ye kanu ye. I komi festival a kan ka ban su in na. Tiɲɛ. Donc n tɛ fɛ ka taa so ka sɔrɔ n ma foli kɛ, sabula maa nakun o ka fisa n'i yɛrɛ ye. Siga t'o la. A fɔra ma cogo di ko Kulubali da masaw la ni an da masaw la taa ma ko mo de ko natura ma tɛ ba ɲɛna ko tɛ ma natura ma tɛ ba ɲɛna. Fɛn bɛɛ ma so bonya ma, o de ye tɔmɔli an bolo ye. A fɔ Jɔnkolonin ko ne yɛrɛ ye Kulubali, ne tɔgɔ Kasimu Kulubali, ko ne ye Jɔnkolonin, ko ne y'a kanu kojugu. Nka ko a ka di ne ye kanu kama, n tɛna se ka bɔ Kuluba ka na yan k'a fɔ n bɛ taa so ten. Fo n ka foli kɛ ka waleɲuman dɔn kɛ. Sabula mɔni a bɛ bɔ maaba la, maaba a bɛ bɔ mali la. Sabula maa caman de b'a daminɛ, o tɛ a laban. Tiɲɛ. Jɔnkolonin min y'a daminɛ, min y'a laban, kelen tɛ. Ala ye diɲɛ daga don 3 ka diɲɛ kɛ don 3 ye, ko ni jamana bɛ bila sini o b'a bolo. Aha. Ne ta ye foli ye Jɔnkolonin kanu kama don, donc n tɛna se ka na yan k'a fɔ n bɛ taa so ne bɛ a ka foli kɛ. Tiɲɛ. Ne nana kanu kama, wa n bɛ taa so. Arajo sigida ko ma, an bɛɛ k'a barika bonya ni kanu kama. Jara. Ko ne arajo sigida ko ma, ko ne y'a kanu kosɛbɛ. A y'a barika, aw ni su. Ala ka Donc ne bɛ taa so, merci. Ala ka kanu to. Karamɔgɔ Kadɛri Faye. Naamu. Maison des jeunes. Aha. A jɛmɛdilannaw ka ɲɛmɔgɔ. A bɔra ka u ka directeur adjoint fo. Aha. Ko bamanankɛ in ko dan t'a la fiyewu. Sigei. Sanga ani waati a b'u ka bila la, wa sanga ani waati a b'an yɛrɛ ka bila la. Ko 400 ko k'o kɛ k'a jansa, k'a dansɔgɔ k'a ni ko. Dansɔgɔ. Ɔhɔ. O la sa nin waati in na ba yɔrɔ. N'o bɔra yen, Jɔnkolonin yɛrɛ cousin Aha. a sigilen bɛ yan nɔ. Sigei. Ko jeli Beni, Aha. k'i kana 200 minɛ. Ɔ k'i k'a dɔn k'a fɔ ko i bɛ ale kanumakɛ ka kɛnɛ kan. I dansɔgɔ i ni ko. I ni ko. Ah. N dalen b'o la mɛnɛ. Karamɔgɔ Kadɛri Faye. Naamu. Ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn. Siga t'o la. Festival a tako 4nan. O ye tiɲɛ. Festival min sigilen don an ka kokɔrɔw bɛɛ lajɛlen kan. Siga t'o la. An ka arajo so a ɲɛmaaw fo ka taa fara animatrice arajo yɛrɛ bɛɛ lajɛlen, a bɛɛ de bɛ yan su in na. Walahi. Jigifa sigida kunkan, Siga t'o la. jɔn communication, a bɛɛ lajɛlen bɛ yan. K'u Bɛɛ dansɔgɔ dafalen bɛ yan su in na. bɛɛ k'u dansɔgɔ k'u ni ko. Walahi. Sisan nɔ, Aha. Chance ale bɔra ka juru bila, ale ni an karamɔgɔba o yɛrɛ kun karila ɲɔgɔn na. Siga t'o la. Ɔ sisan nɔ, ale fana karamɔgɔ a ye juru d'o ma nin waati in na. N'o ye yɔrɔ sigi Ba yɔrɔ. Sarante, ale bɛna fɔli bɛɛ lajɛlen kun cɛ. Tiɲɛ. Ɔ a ye tɛgɛrɛba fɔ a ye. N b'a fo ka barika da. A k'i tigɛ bila cɛ duuru la nin waati in na sisan. O dansɔgɔ aw ni ko. Kanya kelen petiri da tɔ kelen kɛ yo sele bɔra deri ale ju bɛ bi da ba kuma dɛ ni ngoro muri ka bo bo ibina de bo bo ibina de kelen bɛ sɔn na kelen bɛ diɲɛ la sɔn ka nɛgɛ ma to so o ya kɔrɔ dɔ kɛlɛ so i yɛrɛ ale ma bɔ sogo kɛlɛ la yɛrɛ sini a wuli kisa kama k'i bɛna ma kama k'i dan kama k'i kun ma dɔn ma di faga la i bɔra nɔ. Bamananw ko ten kuntigɛ kun ye kɔnɔbara ka dɔn ko ko duman tɔ bɛ kɔfɛ su min bɛ ja a bɛ dɔ sisigo kabi fitiri da fɛ sananden ni lamininden nin y'a yɛrɛ wulilen k'a bolo bila juru la bayɔrɔ i filɛ ka juru fɔ mɔsikɛ min kun nin ye Vieux Ganame an bɛ barika da ye bama kan ka kɛnɛ kan ka taa ni lɛkuturu ye ka taa d'i ma ka tila ka dasi 10,000 k'a nasɔngɔ ye mɛ o ko tɛ Ganame depuis su kora i wulila k'i jɔ kɛnɛ nin kan yan nɔ n'i ma fili ma ɲinɛ maa 2 maa 3 ɲɔgɔnna wulila i y'u jansa k'a di ne jelikɛ yɛrɛ ma 1000 kelen mɛ o ko tɛ dɛ o ko tɛ Sisoko n y'a f'i ye n ko adamaden sogo tɛ dun seli tɛ kɛ mɔgɔninfin golo kan mɛ buna adamaden tɔnɔ de bɛ dun i m'a ye denkɛ dɔw tɛmɛna jamana in kɔnɔ yan jinɛ kun tɛ wɔkulɔw kun tɛ mɛ u y'u tile kɛ laladen ni abi den taara da dugukolo y'a dun a ma fɛn k'a la waati de sera ni san 1000 bɔra i bɛ sa ni si tɛna miniti kelen ma Vieux Ganame i bɛ sa mɛ denkɛ mana wolo i b'i jija i ka yɔrɔ dɔn i b'a dɔgɔkɛ jɔlen ye ni ne ye warakata pi ye ale ye catiri bɔla ye Amadu Ganame kɔni a kɔrɔkɛ fa kelen ba kelen de ye tiɲɛ wa y'u ye fɔli yɔrɔ i b'a sɔrɔ u fila bɛ ɲɔgɔn fɛ walayi don min na i ye n wele Ɲamakɔrɔ an taara ka taa nin ɲɛnajɛ kelen in sigi yen Ɲamakɔrɔ sugu da a ka arajo da n'i ma fili ma ɲinɛ a n'a kɔrɔkɛ jɔra o kɛnɛ kelen kan siga t'a la o don a ye sagajigi di kɛnɛ kan o kɛra ne ɲɛna mɛ o ko tɛ bisu na Vieux Ganame anw b'a fɛ k'i tɔgɔ la ko belebele na n'an ko k'an bɛ segin kɔfɛ dɔɔnin an bɛ segin kɔfɛ dɔɔnin dɔrɔn ka dɔɔnin fɔ a la na ka d'a kan waleɲuman dɔnbaliya nin ye tiɲɛ a ka gɛlɛn ma dɛ walahi walahi ni Ganame na ale de ye 20,000 di ne ma ko n ka dictaphone numérique san n'a a ye b'o kɛ a b'o kɛ o y'a sɔrɔ n ye a fasa joué dɔrɔn Naamu, a sɔn ma ɲa a ko ko n terikɛ ko nin sɔn ma ɲa ko bɔn ko n bɛ dictaphone sɔngɔ d'i ma na ka n wele sunɔgɔ la ka a ci n ma Orange Money la k'a dansɔgɔ k'a ni ko Ganame a ye ba min di ne ma na bakɔrɔ min di ne ma n b'a fɔ n ko basogo de nɛgɛ bɛ n na a ye bakɔrɔ min di a dan t'a la 31 o 31 a bɛ sɛ 10 de di ne ma a ti tɛmɛ o kan a ye dɔ di karamɔgɔkɛ n yɛrɛ karamɔgɔ ma a ko ko a ka ɲi ten ko n k'o bɛɛ ta na walayi a ti tɛmɛ o kan don o don k'a barika Siso I m'a ye don dɔ la kungosogo bɛɛ farala ɲɔgɔn kan. Kungosogo dafalen dɔrɔn ko a y'a minɛ, surukuba wulila ka boli. O dugujɛ surukuba ni sonsan ye ɲɔgɔn ye, a ko ko n kɔrɔ suruku, kunun i y'an lamaloya dɛ. Ni jamabaden kɛla a fɔra ko a y'a minɛ, e kelen wulila ka boli. Surukuba ko sonsan ma ko sonsan ma, ne taalen kɔfɛ mɔgɔ wɛrɛ minɛna wa? Ko ayi, ko mɔgɔ wɛrɛ ma minɛ wa, ko kɛ tun bɛ ne de kɔ. K'e kana mɛ an bɛɛ de kɔ, kuma in tɛ caya. Sisan mɔgɔ kelen k'a fɔ tubabu, mɔgɔ fila k'a fɔ tubabu, ni tubabu tɛ i b'a sɔrɔ a bilennen don. Ayi, siga foyi t'o la. Ko dɔ kɛ sisan, Sisan, maaw bɛ se ka min lakali. Awɔ. K'a b'a daminɛ a dɔgɔnin na. K'a b'a dɔgɔnin jansa 5000. 5000. K'o di sisan kun ka animatɛriw yɛrɛ ma. Simo. A ko ne jeli bɛ ko ne ka 1000 faamu. Kameramaniw 1000. Kameramaniw tɛ yan, ou bien o taar'u da de, n'a ma minɛ n b'a bila n kun. A ye kɔnɔni caman bɔ. O Siko, n'i bɔra muso kɔ k'i b'a furu, n'a somɔgɔw ko k'a ma se furu ye, nin caman bɔ i k'a di cɛkɔrɔbaw ni musokɔrɔbaw ma, a bɛ kɔrɔ i ka so. U b'a fɔ ko na ni woro ye. U b'a dɔn ko k'a f'i ye. K'a tɛ sogo d'i ma su nin na dɛ. K'a tɛ sogo di fiyewu. A tɛ dalilu d'i ma. Dasi 10,000 filɛ. 10,000. Ko saga kelen ko bɛna d'i ma sisan sisan sisan, k'a bɛ t'o ta ka na d'i ma sisan sisan. K'a dansɔgɔ k'a ni ko. K'a saga ta ka na sisan sisan, ko 10,000 filɛ nin ye. Ko k'a d'i ma ko saga juru sɔngɔ don. Ɔ ne m'a fɔ ko nkalontigɛla b'a fɔ k'an ka dɔw la. Sisan kɔni. Sinon sisan sa don. Ka sigi sugu a bɛ mɔgɔ kala de ne kɔnɔ ma ba ba i bɛ tulu la la mɔgɔ de b'a se barika. Ka sigi kunkolo di ne kɔnɔ ma barika. O kɛra. A bɛ wuli yɛrɛ o yɛrɛ la. N bɛ tulu barika la Bakari Jawara. Ah, yangi wa. Dɔwɛrɛ ya Bakari Jawara. A ko k'i ya yangi. Kamari Bakari ne kɔnɔ ma to to. Barika da yɛrɛ. Kamaru kɔnɔ barika. Polisi barika barika. A ka bɛɛ bɔra k'i le kɔnɔ ma to to. A dan sɔgɔ. N bɛ tulu barika la farafin kɔnɔ. Nɛgɛ Nariga sengura ta abi umro kala dile fana na amma mana ko ka soma ya ya mo mule tulumani barake tulumani barika lo biya ya tulumani la mama ro fa fara puri la mama ro ko na ba na du du bangine I dan sɔgɔ. ba ko ba jira na we ba ko barika rama wa ra ba do de ya rama I dan sɔgɔ. ka jara ya ro ro we de de manga alle ma sama wole to ana do du bangine ya wara ya ide barika ka mali bundu ni ne kono ma to sumu e mo lo barika to de barika ke ma ne ka ko jo I dan sɔgɔ. Ya to ni ko to de ni so ko ni bla ko ne ni na ko ne ko ko ne ko ni ko ne ko ko ma to ko ne dire ko ne ko ko ma to ko ne wala wala ne ko ko ma to ko ma wuli sa ma ki ma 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 ti fula li bara eh eh ko ne wa Ah! Sidibe. Ni waati na sa. Sara ne lamde ila fo. Jeli Ah, ni waati na sa. Namo. Yɔrɔ sigilen. Ah, Ale tun bɛ ka cɛkɔrɔ. Cɛkɔrɔ Jakite lamdi. Donso cɛkɔrɔ. Filibɔgɔ ka kalanden. Filadugu filibɔgɔ. Ah, N'i y'a ko fɔ jamana in kɔnɔ yan. ah, mɔgɔ Donsoya bunakun kan a dɔnnen don. siga foyi t'o la. Mɛ kɔkɛ Sisoko ne delila k'a fɔ tɔgɔtigi caman bɛ yen olu salen kɔ. Misiritugu weleliw kɔ. Siga t'o la. I bɛ misiritugu dɔn. Tɔgɔtigiba den, walima nafolotigi den, walima baarakɛla den, n'a kɛra fugari ye, walima zonba, a tɛmɛtɔ mɔgɔw b'u bolo jɔ a la. K'i ma nin dɔn wa? Ko ayi. Ko tɔgɔtigi karisa sa, ko min tun bɛ yan fɛ kɛ, o denkɛ de filɛ, walima k'o ka kalanden de taatɔ filɛ. O yɔrɔ la mɔgɔw b'a fɔ ko Alahu akubaru, o b'a sɔrɔ seli fana ma se, kuma tɛ lansara ma cɛ, Ala ye fili bɔgɔ misi o. I t'a sɔrɔ. N'o de fɔ ko wolo ma gɛlɛn i ka dɔn. N'i nana dugukolo sanfɛ, i b'i jija ka maa dɔ kalan. N'i tɛ yen min bɛ se k'i nɔrɔ bila. Ba yɔrɔ y'o misaliya dɔ yira an na n'i sera yɔrɔ ka so yɔrɔ denkɛ dɔw balolen bɛ yen minnu bɛ yɔrɔ nɔ la bi minnu bɛ se ka fɛn dɔ yɛlɛma ka kɛ fɛn dɔ ye. N bɛ barika da Sunkalo Sidibe o yɔrɔ la, ka barika da kɔrɔkɛ Abulayi ye o yɔrɔ la, ka barika da Mɔrɔ ye o yɔrɔ la, ka barika da Nkɔli ye o yɔrɔ la. Ne m'a f'i ye sisan ko denjugu ta ka ɲi ko ni wolola sa la k'i b'a siri cɛ la, a kana i hinɛ n'o tɛ i b'a bila diɲɛ kan. I ma jɛgɛtigi solo de kumana sisan, jɛgɛtigi solo ale bɛ Bamakɔ la, ale ye jɛgɛ feerela de, mɛ n'i ye dajɛ sogo ye jɛgɛ feerela bolo, i b'a dɔn ko donso de y'a d'a ma. Ko cɛkɔrɔ ye donso yɛrɛ yɛrɛ, k'a bɛ dajɛ sogo barika da cɛkɔrɔ ye, ko ka cɛkɔrɔ ka juru jansa dasi 200 ko k'o bila Bayɔrɔ ka bara. Mɛ cɛkɔrɔ Bayɔrɔ ye cɛ minnu ko f'i ye sisan, a ma bamanan minnu den toro ko f'i ye wa? Mohamɛdi Karafi, ne y'o fɔ jeliw ye, maa damadɔ bɛ yen duwawu kɛ Bɔka Sisoko yanni jinɛ ka k'u ye, olu mana k'u ye o ye jinɛ bɔlen ye. Bamanan minnu den toro b'o la Mohamɛdi Karafi, Bawa den b'o la Fakana Sidibe, Ali Jalo den ni Asa Jalo den Farabara tile b'o la. N y'o de fɔ Umu Sila den ni Makan Jara den b'o la. N'an ko an bɛ nin bɛɛ fɔ su bɛ ko, kuma in tɛ caya, donsow ko fɔr'i ye, e yɛrɛ ye donsokɛ ye. O y'a sɔrɔ e sigi o barika da kɔrɔlen fɔ kun ye kura dan ye. I dala teliya cɛ. I dala teliya naamu. Ko su kolen cɛkɔrɔ ko a bɛ foli di filɛlikɛ jama bɛɛ ma. Ka tila ka yafa ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ. N'i y'a mɛn ko cɛkɔrɔ, Bayɔrɔ de don. Bayɔrɔ ale n'a ye ɲɔgɔn dɔn kungo de kɔnɔ. Bayɔrɔ y'ale kalifa filabugu filibɔgɔ la. Saya de y'u faga. Mɔgɔ satɔ, o fana y'ale kalifa Bayɔrɔ. Ale bɛ sogo sogo faga. Ale ka sogo fagalen tɛ. Bayɔrɔ de b'ale bilasira. Alihamudulilayi, denmisɛnninya kɔnɔ. Ale ni dugu sugu, a y'a bɛɛ faga nin ye tiɲɛ ye. Ka sababu kɛ Bayɔrɔ ye. Ni Bayɔrɔ ye juru fɔ ale sira kɔrɔ de don. N'o tɛ ale tɛ se ka Bayɔrɔ ka juru dɔn. Sogo si tɛ wula kɔnɔ. Bayɔrɔ ma min dɔn faga nin ye tiɲɛ ye. Olu bɛ ka taama sen nɔ la. Ale tɛ se ka Bayɔrɔ ka juru dɔn. Hali n'ale ye diɲɛ sogo bɛɛ di Bayɔrɔ ma, ale tɛ se k'a sara. N'i y'a mɛn cɛkɔrɔ, Bayɔrɔ don. Ale bɛ Bayɔrɔ fo o la k'a barika da. Layidu tɛ ale ni Bayɔrɔ cɛ. Bayɔrɔ n'i y'ale ci ka taa min faga, o de bɛna d'i ma. Ni Ala sɔnna. Bayɔrɔ n'i y'a bila ka taa min faga, n'a bolo kura min na, o bɛna d'i ma. A b'a karamɔgɔkɛ jansa su in na, n'o ye filibɔgɔ ye. Ni Ala ye sasi da ye, Bayɔrɔ ko Mali kuturu kelen n'a bɔra joli la k'o tɛ bɔ a sɔrɔ, a b'o d'i ma. I da sɔrɔ Jakite. Sara foyi tɛ ɲuman na fɔcogo ɲuman ni fɔyɔrɔ caman kɔ. I da sɔrɔ.